ɲininka siɲɛ 10, n bɛ segin nin kan. Ni n tɛ min dɔn, baro, n'i ɲininka sisan, n b'a fɔ n t'a dɔn. N'Ala sɔnna ma, an y'a faamu. Baro, ni wariko gɛlɛya maa sɔrɔ, sini sɔgɔma e ka ponponpogolon den ɲini, den 7. E ka Adama cɛ a kan ni wariko dɔ hami ye. A tɛ tɔbɔ dɛ, i ka taa cɔngɔ i koliji la, i k'a ko. I ka ɲaga ka sira kan. Baro, bilahi, n'i y'a k'a don tile ti i bɛ 7000 minɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ni kalo jɔla, o baara kɔni kɛ b'o dɔɔnin. I bɛ Adama cɛ 7770. Ka Musa cɛ 8888. Ka Tontigi cɛ 5555. Baro, nɔnɔ kɛnɛ k'a kan, i ka wuli yɛlɛ so bili kɛ k'i ko n'a kalo taara k'a sɔrɔ i ma 80,000 sɔrɔ, yarabi e Segu Samake ye min fɔ, Ala ka nahiri mɛn kɔli. Allahu akibaru. Kalo o kalo i bɛ 80,000 sɔrɔ na ko kelen duuru, i b'a ko bili sanfɛ. Baro, an bɛ nin ni Ala ni kiraw kama, n'o tɛ an yɛrɛ sigi bɛ ninnu kan. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Nka e baro ye min ɲɛ anw ye. N'an y'a fɔ, an tɛ foyi di min bɛ sara bɔ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. E ka Sɛnɛgali taa dɔgɔkun kelen ye min da buloma karamɔgɔ ni maliyɛnw kan, mɔgɔ b'o. Kosɛbɛ kosɛbɛ. E bɛ se ka misi di maliyɛnw ma, miliyɔn fɛn bɛ d'u ma fu. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Nka baro, maliyɛn tɛ maliyɛnya tanu k'a to ɲɛnamaya la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Nka an bɛ dugawu kɛ, a yarabi, an tanu n'an ka mɔgɔ kasi don, Ala k'an n'o cɛ janya. Amina yarabi. O sabanan ye min ye, n bɛ fayida dɔ d'i ma nɔsi kan bi. Jɔn o jɔn n'i mago jɔla yɛlɛmani na, e k'i jɛ kɛ fini couleur 7 ɲini. I ka nɔsi sisi k'a n'olu sisi ɲɔgɔn na. I k'i ko a la baji la. Baro, kalo tɛ sa, i mago bɛ min na, Ala b'i changer k'i k'o ye. Allahu akibaru. Baro, a sela an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Ala ka barika don a la. Ami yarabi. An bɛ min fɔ a ye lamɛnbaa ni kanubaa ye, n'an ye faute o faute kɛ, mɔgɔ ka don k'a fɔ, a kana dan an bɛ taa an bɛ taa dama fɔ dɛ, a ka don k'a fɔ an yɛrɛw de ɲɛna. Ka min fɔ buloma karamɔgɔ ɲɛ, an ka dɔnni ɲini. Mali bɛɛ dan bɛ buloma la bi, diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, buloma tɔgɔ tɛ ma yɔrɔ la, hakɛ t'a la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. N'an ka lajɛw kɛla, jama min bɛ taa, an yɛrɛ bɛ jɔ an yɛrɛ la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Maa min kɛ bonya, maa min kɛ kɔrɔ ye, olu bɛ taa souligner k'i ka dugawu k'a ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. O fɛn maa ye baara ni cɛsiri ni wulikajɔ ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛn ma, an bɛ dugawu k'an ka ɲɛmaa ba ye ko Ala k'a sɔn sini kɛnɛya ma. Amina yarabi, n'Ala Anw sɔnna. fɛn fɛn bɛ yen bi, an nana fara ale ɲɛnen kan, n'a tun ma ɲɛ. An kun t'a dɔn janko ka don a la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. N'a ye fili ye, n'a tɛ ne dusu, a k'an wele k'a fɔ an ye, a k'an dege. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ale de ye tutigɛ kɛ waa bɔ. Ka jiri turu. Anw ta kɛla a ka jiriden dun ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Bon, n bɛ maa wɛrɛ fɔ, n'o tɛ a ka ko tɛ a tɛ ne tɔɔrɔ. Ala ka faamu ko ɲuman d'an ma. Ami yarabi. I Samake. Kuma kun t'a janyana, n'an nana min gasi la. Gasi t'i la. An bɛ hakɛto ɲini k'o fɛ, seko ka giriw kɛ ni don, an k'u fɔ ma an bɛ recherche la. Ala k'an bɔ su la. K'a jira a la, an bɛ min fɔ, an bɛ min kɛ, yarabi, min ni Ala ta bɛn, Ala k'o dugawu minɛ. N'Ala sɔnna ma, i Samake. Min ni Ala ta tɛ bɛn, Ala k'an to sigi ni siga la, o kana ɲɛ sɔrɔ fiyewu. Inshallah, n'Ala sɔnna. N'an ka kuma donna ma min gasi la, wasalaam. Merci. K'an da fara Bamakɔ ka taga.